أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب والدواعها وعافية الأبدان وشفاعها ونور الأبصار وضياعها وقوت الأرواح وغذائها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جروب الفردوس جماكلو الجنة كنا ديون كاو بلا جلين فو كبلا جلين دو كرامانتو يلا كاو فوني إسلامية كفولي كاني كاو فوني كشي فولي كاني كاو فوني الجنة كنا ديون كفولي كاني نو كشي الله سبحانه وتعالى دي كشي مساي على دي تغي كشي كفاو كلينغلنا بلا جليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمي على ولين من دون أمي على بركة ما بي وقتي بي دانتي نما منا نما من نيكو كيبا جاتي جاتي يتسيغا جاتي كاسي أدانا أفرا أو مساين ديما ويا من أزهر الجميلة وستر القبيحة. الله أكبر. مسامين بي جونكا باران ما داكنكا juguman nunu abe ulu dugo ni baranyma ke Allah subhanahu wa ta'ala abi ka baranyma aba da keneka juguman min bi ka barala abo dugo ni de fenyi min kadi Allah subhanahu wa ta'ala ni be kuma da madenka iba kan ma da keneka ebe juguman min don ala ebe ulu dugo wode fenyi bara min kadi Allah subhanahu wa ta'ala ودي بارا فناي بارا من الله تعالى بفكا كجوني وكليلا من دي على يرجوي يا من أزهر الجميلة وستر القبيحة اللي بيكان مو اللي بودي دكنكا يبي جوما منونك أبي ولودي دكو ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يحتك السترة. الله أكبر. أكل سترة بريفني من بيدالا أتولي كبيكا فني يري لبو مويه قد أمي تنو أمي على ولين مندو مثل كشين نما تشامني ستي الله تعالى فيه كاك على كرام محمد كان صلى الله عليه وسلم لم يدسكم فرا كبغي أن يدسكم فرا فركلوا بالله في يعني على محمد دي نبال مال سلامي وجروب الفردوس الجماعة كله أن لم يبغى تمانا مسلمون du conseil du jour mi mambolo kala sa awma wodi hadisaye hadisa mi namine nakabo ikrimala ikrima fana yala kale kaya mine kabo ibnu abbas da ale ya mine kabo alakira muhammad da sallallahu alaihi wasallam nan karam go ba nya fa anyina ka fa alakira ko alaihi salatu wassalam من ستر عورة أخيه المسلم كوني ما مني أبال مسلم اللي بو سترة إبورا ما دو كوكينا دوكا والما إبورا ما دو جوغو دوكا جوغو ميني ماو يامن نوبي نيوغو على نوي ولا جوغو ميني ماو يامن وبتغى على نوي أكوني بورا أوكا nga ibole aka iya tigila ma سترة aka كيو منك ستر الله عورته يوم القيامة. القيامة جدون دون جلنبا من فورا قرآن كنو يوم تبل السرائر دون مني جونكا لبكو بنا دكنكا دون مني علي كانتو لبكو دالي كنكا فما له من قوة ولا ناصر الدو فويتا تريه ado se foita tigi ado deme baga foita tigila mimi se ka balika bo don lebuma koni mami siraka ma nyugo sura diena ya ko Allah subhanahu wa ta'ala fana be elebu sutura alqiyama jodon ومن كشف عورة أخيه المسلم غني مامي سرaka asla men nyogol lebu dakene kan
e bɔra jogo dɔ kalama i ma ɲɔgɔn na e ma maloya ko jogo la kale i y'o da kɛnɛ kan i yalala i b'a a lebu da kɛnɛ kan mun kosɔn a nɛgɛ ka bɔ hadamadenw na mun kosɔn a ko ka di maa minnu ye a ka kogoya olu ye mun kosɔn maaw bɛ se ka tigɛ a la cogo min mun kosɔn maaw bɛ se ka kɔniya cogo min o de kɛra e ka baara ye o de kɛra e ka baara ye e ka bolifɛn bɛɛ n'i ka nata bɛɛ kɛra o de ye karisa ka bon maaw bolo a bɛ se ka dɔgɔya maaw bolo cogo di karisa ka di maaw ye a bɛ se ka goya maaw ye cogo di maaw bɛ girin karisa kan maaw bɛ se k'u mabɔ a la cogo di allahu akbar ni ala kira ka kumakan ni sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min kɛra o kɛbaga ye kashafa allah awratahu hatta yafdahahu biha fi bayti allahu akbar ko allah subhanahu wa ta'ala bo o fana o tigi lebu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan ko ta bannen ko ala bɛ tila ka tigi malo a b'a tigi lebu a ka du kɔnɔna na a b'a essayer k'a b'a yɛrɛ dogo a ka du min kɔnɔ dɛ a tɛ fɛ hali de fait que a malolen don kɛnɛ ma a b'a essayer k'a b'a yɛrɛ dogolen min kɛ hali so kɔnɔ ko ala b'a lebu a ka sokɔnɔna fana na ala b'a dɔgɔya a ka sokɔnɔmɔgɔw bolo ala b'a lebu da kɛnɛ kan a ka sokɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin ye dɔ in ala ye o ye suturali kɛ diɲɛ na yan ala bɛ o sutura alqiyama mais maa min sera k'a maa ɲɔgɔn lebu diɲɛ na ala b'i lebu da kɛnɛ kan i tɛ sa fiyewu fo ala k'i lebu da kɛnɛ kan f'i ka sokɔnɔ na a b'i malo i ka sokɔnɔ subhanallah ne balima alisilamɛw a bɛ cogo di bi a bɛ cogo di bi an ka société bɛ cogo di bi an karamɔgɔ dɔ ko ni maa o maa tugura a ma ɲɔgɔnw ka lebu kɔ ko dogolen minnu b'u la jogo minnu b'u la n'o ma ɲi k'a tugura o kɔ k'a b'olu da kɛnɛ kan ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ dusukun ka kanu ala b'o haramiya kan o kɔrɔ dusukun t'a kanu fiyewu dusukun tɛ se k'o maa masina kanu dusukun bɛ maa minnu kanu ala b'a bɔ olu cɛ la parce que ale bɛ ka sɔgɔbɛli min kɛ ale bɛ ka bɛlɛnbɛlɛni min kɛ ko f'a ka maaw lebu da kɛnɛ kan a tɛ to jogo la fiyewu dusukun kan ka kanuni min kɛ ko Allah subhanahu wa ta'ala b'o haramiya kan haramahu Allahu mawaddatil qulub dusukun b'a kanuni min kɛ ala b'o haramiya a kan dusukun tɛ ka kanu ka d'a kan ale bɛ ka jogo min ta n'a bɛ ka taga n'o ye a tɛ se k'a to la fiyewu ko dusukun ka k'a fɛ n y'a mɛn an karamɔgɔ Sheikh Al-Hussein Jaktida ala ka sijani kɛnɛ labanko ɲuman d'a n'a ma a ye masala dɔ la kale k'a minɛ ka bɔ alakira ka kumakanw na sallallahu alaihi wasallam cɛ min nana fɔ alakira ye ko n ye kari masina ni kari masina ye u bɛ ka nin jogo lankolon in waleya n'o ye cɛ dɔ ni muso dɔ ye u bɛ nin jogo lankolon in kan u bɛ k'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ ko alakira ye cɛ in ka fini min tun b'a la n'o ye jalamugu min tun birilen don a kan disa min tun birilen don a kan i ka se k'a faamu alakira y'o disa ta k'o kɔrɔta a ko e kun kelen kɔfɛ k'u ye nin ko lankolon in na ko min kun ye e kan wajibi ye k'o de ye ka nin fini biri u dala maa wɛrɛ ɲɛ kana se k'u ye y'a ye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nin de alakira jogo ye a ko e kun kelen ka nin ye e kun kelen ka nin ye e kun kelen k'u ye nin jogo masina in kɛli la min kun ɲininen don e fɛ o de e kun k'i ka nin fini mugu in ta ka biri u kan maa wɛrɛ ɲɛ kana se k'u ye k'o de kun y'i ka wajibi ye mais k'o yelen kɔfɛ ka na lakale anw ye k'o t'i ka wajibi ye silamɛya bɛ nin de recommandé anw fɛ an ka ɲɔgɔn sutura ni maa min ye maaw sutura diɲɛ na yan ko Allah subhanahu wa ta'ala b'i sutura alqiyama jɔ don nka e maa min ko f'i ka maaw lebu de da kɛnɛ kan i tɛ sa fiyewu ayi fo lebu jugu minnu b'i la jogo jugu minnu b'i la fo ala k'a da kɛnɛ kan ko fo ka n'i ka denbaya la f'i lebu f'i ka so kɔnɔ k'i lebu f'i ka so kɔnɔ k'i lebu f'i ka so kɔnɔ waliyazu billah ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ o ma wala ni kun y'an ka bi conseil du jour ye ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi ala k'an sutura diɲɛ na alqiyama ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ an ɲinibaga jugu dogolen n'a bangelenw tɔɔrɔ ma ala ka barika don an na ala k'an ka limaniyaw jidi ala k'an diɲɛ ɲɛ ala k'an alkiyama ɲɛ ala k'an alkiyama ɲɛ ala k'an diɲɛ ɲɛ ala k'an lahara ɲɛ ala k'an dusukun kolo Allah subhanahu wa ta'ala ye ala k'an dusukun kolo Allah subhanahu wa ta'ala ye ala k'an kɛ ala ka jɔn ɲumanw ye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh